do jamana fanga na sorola a yelamana yalema o de bina kɛ sababu ye min b'a to nɔgɔya da ani layidu minnu dira olu na tɛngunwa ɲiningali min ye terrain ko ye sirako kuranko bakasiri k'i k'a dɔn layidu caman dara jamana kurako la i k'a dɔn a caman dulonnen don ani gɛlɛya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ala k'a hinɛ bakasiri k'i k'a dɔn fanga in dafirila a yɛrɛ ma si sɔrɔ o kɔfɛ nka fanga in bi baw bakasiri k'i kana bila bila i k'a dɔn taa ka segi ani ɲiningali o de bi senna bakasiri k'a bɛrɛta n'i ye ɲugu feerela ka sugu koyalen ye kana ɲiningali kɛ i b'a sɔrɔ maa nataba don bakasiri k'i a ko jamana i k'a dɔn wari min bi don ayiwa fɛn caman na olu giriɲana ni k'a barika fo k'a fɔ k'a to ten bakasiri k'i nka layidu caman fana taara minnu dulonnen don sira la bakasiri ko k'i bɔ a la jamanadenw caman bɛ minnu degunnen don minnu zɛngɛnnen don bakasiri k'i k'a dɔn kɛnyɛrɛye b'o la i k'a dɔn sɔrɔ bosoba b'o la hali foroba baarakɛla dɔ b'o la bakasiri k'i n'i ye jamana ta k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se fɛn minnu ma bilhak o caman de gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten jiko b'o la kuranko b'o la bakasiri k'i k'a dɔn jamanadenw i k'a dɔn yɛrɛminɛ da y'an da ye bakasiri sabula san caman kuranko dɛsɛ in nana ni gɛlɛya min ye ani tɔɔrɔ min ye a fanga bonyana layidu gɛlɛ dɔw taara don dɔ la jamanadenw nisɔndiyara a kɛra bɛɛ ɲɛna k'a fɔ tabarikala min yɛrɛ ye nɛgɛsirako ye n'o ye tɛrɛnko ye bakasiri k'i k'a dɔn don dɔ kɛra a fɔra ko min ye tɛrɛ kunkolo a minɛnw ye olu nana a don min ye minisiri caman bɔra ni ka t'o kunbɛli kɛ malidenw jigi sigira bakasiri k'i ka bɔ yan ka taa Senegali ka tɛmɛ Kayi fɛ bakasiri k'i k'a dɔn a donnama in kama Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kun ye premier ministre ye waati min ale yɛrɛ dunu ni bala gosi ko terrain ko i k'a dɔn a ɲɛnabɔra sira na taama bakasiri minnu bi terrain sira in kan n'u balo sirilen bɛ terrain ka tɛmɛni na bakasiri k'a dɔn ɲɛ mɛnna sira la sɛbɛnnikɛla ko o ye dabali ye min fana kan ka dilan k'o ma kɛ bakasiri ko k'i bɔ yen min ye kuranko ye kɔrɔfɔ in fɔra bakasiri k'a sɛbɛ kɔrɔfɔ kɔsɛ in na jamanakuntigi yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ o kɔni o ye maa caman kɔ ye kamana na sabula n'a ko min ye kuran yele ko ye u laban bina sande bakasiri k'a dɔn du o du bɛ yen bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ nɔgɔya la o b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen o dulonnen bɛ o k'i bɔ yen bakasiri n'i ye sirabaw ta k'a lajɛ taa ka segi min ye Seware Gawo ye k'a ye sira bakasiri an mini ka san joli joli bɔ nin sira ninnu dɔ a fɔra ko dɔw na daminɛ a fɔra ko dɔw daminɛ na nka hali bi n'a ka bi i k'a dɔn degun bɛɛ yalima o bi ɲɛnabɔ don jumɛn ye bakasiri nin bɛɛ lajɛlen la jamanadenw i k'a dɔn min ye wariko ye o gɛlɛyalen don fo k'a fɔ k'a to ten bakasiri i y'a dɔn n y'a f'i ye ko kuranko gɛlɛya jamanakuntigi ye min fɔ o la o kɛra sababu ye maa caman ka hami nka ɲininkali de bɛɛ min ɲɛ nɔtɔra ka fɔ ye yalima nin ko minnu kɛra sa ni camancɛ fanga yɛrɛ mɔgɔw kɔrɔtɔ dɔw b'a la k'olu kɔrɔtɔlen don k'a fɔ a ka kunjɛ bakasiri yalima kunjɛli in de bɛna k'a fura ye wa yalima ni président voté kɛra o bɛna kɛ sababu ye min ye gɛlɛya in ka duga wa ɲininkali caman kɔni bɛɛ nka min kɔni ye gɛlɛya ye bakasiri k'a dɔn a da ye nin ye a caman dalen don ɲɔgɔn kan u ɲɛnɛbɔn tɛ